Aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di bɛɛ lajɛlen ma. Maa ma e bɛ jigiya bulon ka nin bɔlɔlɔsira in su kabini waati jan ka n'a bila bi la, aw minnu bɛ yen ni aw b'a la ka aw sɔgɛrɛ an na don o don, k'a ɲini k'a dɔn an ka farafinna danbe kɔrɔman ye fɛn min ye, k'a ɲini k'a dɔn an ka farafinna lɔnni yɛrɛ fana sigilen don fɛn min kan, an ka farafinna lɔnni bɛ se ka ko minnu dilan, bɛ se ka ko minnu yɛrɛ fana tiɲɛ. O hukumu kɔnɔ bi, an ka munumunu salow la, an ye an yɛrɛ sɔrɔ Kalabankoro kulubilennin na, n'u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Sumazana. An ni jɔnni don? An ni jinɛtigi belebele dɔ don bi, jinɛtigi min ni a y'a min sin fɛ ka tila ka sa lobomosi fɛ. Bamananw ko ten ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ta tiɲɛ ye, nka dɔnni ta man di tiɲɛ ye n'i ma kɛ i yɛrɛ fana, n'i ma kɛ dɔnni yɛrɛ fana kanubaa ye. Belebele min ye dɔnni kanu ka dɔnni ta tiɲɛ ye ka taa a ba fɛ, ni o ye Asetu Sidibe ye, ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ a dɔn ni bamanan ka Asetu ye. Bamanan ka Asetu, a fatura san 2010, 2010. O ni ɲinan cɛ, ɲinan ye o san 15 ye. A man d'a ye ka kuma. Ale ko ten, ale ba ye ale kalan jinɛ baara de la, nka a m'a kalan kuma la. Ɔ namara fama nin na kɛ ne yɛrɛ fana siɲɛ fɔlɔ fana ye ka sigi ka baro kɛ ni jinɛtigiw yɛrɛ fana ye an ka baro in yɛrɛ fana kɔnɔ. A ti komi n tigɛlen don jinɛko la, n ma tigɛ jinɛko la, nka n tun bɛ ka lakika de ɲini. N ye lakika yɛrɛ fana ye wa, ka nin fana ye fana, ka n sɔnni fana sigi a fana kan. O sɔrɔla association jigiya bulon ka festival min tɛmɛna, ni a ye an ka jurufɔ kɔnɔ dɔ bɛ yen, n'i ye ale kofɔ dɔrɔn, i ye jinɛtigiw kofɔ, ni o ye Segukaw ka bulon ye, Gundokaw ka cɛnin kelen. Ale ye juru wɔɔrɔ in ta ka da a kana. A don musoba in, a ye kobaw caman kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, a kɛnɛ yɛrɛ fana kan, n fana ye n ka tɔgɔmasiriw yɛrɛ fana ye a la. O hukumu kɔnɔ, an bɛ yan bi Kalabankoro kulubilennin na, Sumazana, ka baro kɛ ni nin dankɔrɔba in ye. Nka yan'an ka taa ni baro ye, an bɛna jɛn a ka kumare jeli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a bolokɔrɔ yan, ni o y'a ka jinɛ dɔnkilidala, ni o ye Kumare Awa ye. Ale ka fɛn ka bɔ an senkɔrɔ. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ segin ka na baro ale kɔnɔ. Kolongolo ne i kana jinɛ fama n ko falali yo e mun ne do boli la fantan falali boli laban ye kɔfilɛ ye falali yo e mun ne do boli la fantan falali boli laban ye kɔfilɛ ye falali yo e mana ma de ko mɛn suruku a ma kɔlɔn kɔnɔ bama de ko mɛn falali yo e mana ma de ko mɛn a ma mayi siribe taama de ko mɛn bolo falali yo taama ni jugu bi ɲana taama ni kele kele jugu bi ɲana falali yo taama ni sokɛw bi ɲana taama ni jugu faga sokɛw bi ɲana. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, o dɔnkili in diyara kosɛbɛ. Ɔ n b'a dɔn dɔnkili in yɛrɛ fana bɛ kuma kosɛbɛ. An bɛna kuma di an ka dankɔrɔba in ale ma. Tanbaka Mayimuna Sidibe, i ni sɔgɔma, i ni tile, i ni wula. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ n na. Alhamdulilayi. Nse, i ni sɔgɔma. Nba. Sangare. Oui. N b'i yɛrɛ fo. I dansɔgɔ. Dan tɛ foli min na. I dansɔgɔ. I kamana ka se n ma sɔgɔmada in na. A diyara n ye. I dansɔgɔ. Ala ka an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala ka kanu to kɔ. Ami ami. I nana mun kama, Ala k'a diya. I dansɔgɔ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka baara diya an bolo. Amina yarabi. Sankɔrɔ t'an bolo. Ami ami. K'a kɛ dusu suma ni hɛrɛ ni baden y'an bolo. Amina yarabi. A diyara n ye. Ala k'o dugawu minɛ. Amina yarabi. Mayimuna Sidibe, bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Tanbaka Mayi, ka bɔ jɔnni na? I ye jinɛko yɛrɛ fana sɔrɔ cogo di? Sangare. Ne ye Mayimuna Sidibe ye. Ka bɔ Kita. Ka bɔ Kita. Kita kurun ni bolo fɔ. U b'a fɔ quartier min ma ko Manganjanbugu. Ne fa tɔgɔ Burama Sidibe. Ne ba tɔgɔ Asetu Sidibe. Ne ye baara in ta. N ba de tanyana, Ala de ye n ba miniji dɔgɔya. Kabako. Ala fana ye dakan kɛ ne nin baara in ye. Ayiwa, jɔn bɛɛ dakan dogolen, jɔn laban dogolen b'i la. Siga t'a la. Mais i dakan, i bɛ bɔ minnu na, u b'a dɔn k'a dilan de k'a d'i ma. Siga t'o la. K'a fɔ ko n kɛra n bilala nin sira in kan. K'a balila n na, a ma bali n na, sabula i ye fɛn mun ye, fɛn mun dun i senkɔrɔ, i b'o de bɔ. Siga t'o la. N wolola a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ. N ba ye n kala la yanni a bɛ taa da. Kabako. Mais o y'a sɔrɔ n bɛ n ka feere de dɔn. Awɔ. E dan. Saba tɛ kɛ, sadennin tɛ kɛ saba ye, mais a bɛ saba saba ɲɔgɔn bɔ. Siga t'o la. E dansɔgɔ, i ni O ko. de ye ne bila nin baara in na. A kanu fana diyara n ye. Ne de ye n ba den fɔlɔ ye, nka hali n'a sɔrɔ ne de tun ye den laban ye, n'a kun ma diya n ye, n tun tɛ se ka baara in kɛ. I dansɔgɔ. Baara in kanu diyara n ye, sabula n bɔra a la ka balo a la. O de la n fana ye a minɛ n ba fɛ ka se bi ma. E dansɔgɔ, i ni ko. N'i ko ten, n ye o yɔrɔ faamu. A bɛ fɔ ko Tanba ka Mayi, Tanba dɔrɔn de y'i kunna jinɛ ye wa, walima i ni jinɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa? Bon, ni jinɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Jitigi de ye ne ka jinɛ fɔlɔ ye. Jitigi. Jitigi de ye ne ka jinɛ fɔlɔ ye. Jitigi de ye ne bana ka ɲɛ fiyɛ ka n sen minɛ na. N nana furakɛ o la. N bɛ yɛlɛ barika don min na. Kabako. Ɔ, sisan anw karamɔgɔw bɛ mɔgɔ yɛlɛ ni jinɛ 150 ye. An karamɔgɔw tun tɛ sɔn ka mɔgɔ yɛlɛ ni jinɛ fila ye. A y'a ye, a ko n ye denmisɛnnin ye. O y'a sɔrɔ n bɛ san 17 de la. A ko n ba ma ko ka jinɛ denmisɛnnin dɔ lajɛ, ko kɛlɛtigi ye n ka jinɛ ye, mais n ba bonda ye jitigi jinɛ ye. O de la jinɛ in ye n ta kosɛbɛ. Ayiwa, kɛlɛtigi nana, u ye n lawuli ni kɛlɛtigi ye, n'o ye Tanba ye. A ye n sen, cɛkɔrɔba ye n sen bila ka n to Tanba bolo. Jinɛ wɛrɛw nana o kɔfɛ. Yanni n ba bɛ ban, bamanankɛ de tun bɛ jiginna ka caya ani Surumani. Sinon depuis n yɛlɛni fɛnɛ bɔra la, cɛkɔrɔba ka jiginni kun ka suma na. Kabako. A bɛ se ka san 2, san 3 kɛ n tɛ cɛkɔrɔba ye wa. Hali bi n b'o kelen na. A bɛ se ka san 7 kɛ a ma jiginna. I dansɔgɔ. Tanba kɔni bɛ jiginna. Tanba, e de dɔnnen don ni o ye. Bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Mayimuna Tanba, Tanba, Tanba. E bɛ se k'a dɔɔni ɲɛfɔ an ye Tanba ko kan wa? Barisabula i ye jinɛ bonda minnu fɔ nin, i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛna Tanba de ta. E n'i bɛ se ka fitinin ɲɛfɔ an ye Tanba kan, ka sɔrɔ ka na baro ale kɔnɔ. O diyara n ye, Sangare. N'i y'a mɛn jinɛko yɛrɛ, Tanba de don. Kabako. N'i ye Tanba yɛrɛ bɔ nare kɔnɔ kaban, nare nare tɔgɔ tɛ nare na bilen. Kabako. Tanba de ye kusa dilan. Tanba de ye banbe tigi ye. Tanba de ye banbe ta k'a di a ba ma. Jinɛ ni bunahadamadenw jɛra o kɔnɔna na. Ba min den siri finna ma, tintin kan tubabu. Tanba de, o de kɛra sababu ye ka jinɛw ni bunahadamadenw jɛ o kɔnɔna na. N'i ye Tanba bɔ, n'i ko n'i ye Tanba fɔ nare kɔnɔ, i ye jinɛ bɛɛ de fɔ. Kabako. E ma ye, sɔnfɛn dɔ bɛ yen ko sankaba misi, n'o ye Tanba sɔnfɛn ye, o ye nisɔn ni jugusɔn ye. N'i ye sankaba misi di Tanba ma, i y'a di jinɛ bɛɛ lajɛlen de ma. I y'a di bamanan jinɛw ma, i y'a di tontigi jinɛw ma, i y'a di silamɛ jinɛw ma. Kabako. Awɔ, Tanba yɛrɛ de ye nare ye. Kabako. Jinɛkɔrɔbaw bɛ yen, a mɔkɛw bɛ yen, a tulomasamaw bɛ yen, a fufafuw bɛ yen, a denw bɛ yen, ayiwa, a mɔdenw fɛnɛ bɛ yen. Mais Tanba yɛrɛ de ye jinɛ ni bunahadamaden ka jɛ, o ye Tanba ni a ba de ye. O sinsinnen don Tanba ni a a ba. Ba de la, awɔ. O de kama Tanba ko in de jidilen don i bolo kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ ninnu kan. Mɔgɔw caman b'i wele ko bɛɛ b'i dɔn ni Mayimuna Tanba ye. Mayimuna Tanba, ni i y'o yɔrɔ ɲɛfɔ an ye, o diyara an ye kosɛbɛ. Walima i dɔnko bɛ bana furakɛw la wa? A kɛra jinɛ bana ye wa, a kɛra dabali banaw ye, i dɔnko bɛ ninnu na wa? N ka jugu o de ma. O yɛrɛ de ye n ka baara ye. Sinon n tɛ nafolo baara kɛ. N bɛ jinɛ baara, n bɛ kunnafɛn de furakɛ. N tɛ kunnafɛn gɛn fɛnɛ. N bɛ kunnafɛn de baara i kunna k'a deli n'a bɛ k'i kɛlɛ, a k'i kɛlɛ bila. Ni n y'a faamu, kunnafɛn delili ani kunnafɛn gɛnni, olu tɛ kelen ye, olu tɛ furakɛli sugu kelen ye. Bon, o tɛ sugu kelen ye. Kunnafɛn gɛnni, ne t'o dɔn. N y'o, n b'a mɛn adamadenw da, a ma deli k'a ye ko kunnafɛn bɛ kɛ. Ah bon? N ma deli k'a ye ko kunnafɛn bɛ kɛ, sabula Ala de y'an da k'olu da. Ayiwa, n'a fɔra ko an adamadenw bɛ tila k'u gɛn ka bɔ ɲɔgɔn na, n ma deli k'a ye. N ka baara t'o kɔnɔna na. N kɔni bɛ yen, n'a bɛ k'i kɛlɛ, n bɛ se k'a deli a bɛ kɛlɛ kun min na. Ɔ, an ko n'an y'o kun dɔn, an b'a deli a k'i mako to. Ayiwa, n b'o baara. Ani dabalibana bɛ mɔgɔ min na, n b'o fana baara. Yali an ka taa dabalibana kɔnɔ, ni yali ni kunnafɛn delila mɔgɔ la, a bɛ se ka kɛ ni kunnafɛn mana kɛ mɔgɔ la sisan, n'a bɛ k'a tigi sɛgɛn, a bɛ se ka kɛ dɔw la farigan ye, walima a bɛ se ka kɛ dɔw la ko sugu wɛrɛw ye minnu t'i ni farigan ye. Kunnafɛn bɛ deli de walasa i ka se ka kɛ dɔnnibaa de wa, ou bien ni kunnafɛn delila i la, a A bɛ se ka i mako to, mais a bɛ to ni i yɛrɛ ye k'i ka baaraw kɛ. E ka o yɔrɔnin walawala tan. Bon, kunnafɛn ko, a ko ka ca. N ka denmisɛnninya kɔnɔ, n bɛ mun don a la, ni kunnafɛn bɛ k'i kɛlɛ, bɛɛ n'i kunnafɛn kɛlɛ cogo don. Siga t'o la. A b'i fa don dɔw la, a bɛ dɔw ka furuko gɛlɛya, a bɛ dɔw ka denko gɛlɛya, a bɛ dɔw ka adamadenya yɛrɛ sira ɲagami. Mais ni o furakɛla, o tɛ komi tewu komi k'i bɛ kɛ karamɔgɔ ye. Ayi, a bɛ taa sɔrɔ i y'a kanu de. Karamɔgɔya nin tɛ diyagoya ye wa? Karamɔgɔya tɛ diyagoya ye. I y'a kanu de, walama kunnafɛn yɛrɛ y'i ta k'i kɛ karamɔgɔ ye. Sinon karamɔgɔya tɛ diyagoya ye. N y'a faamu. Mais dabaribana ninnu sisan, i bɛ olu furakɛ, i b'olu furakɛ cogo di? Bon, n b'olu Dabaribana sugu furakɛ. jumɛnw? Dabalibana furakɛ, mɔgɔ jugu fura, i n'a fɔ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ minnu lanɔgɔ, n b'o furakɛ. I n'a fɔ bi an bɛ ɲɔgɔn lanɔgɔ, n b'o fana furakɛ. N b'a furakɛ ni yiri de ye. Awɔ. Yiri. N b'a furakɛ ni yiri ye, mais n ka sinsin bere yɛrɛ, jinɛko yɛrɛ ye galama de ye. Galama ye mun? Galama de ye tile ye. N'i y'a mɛn tile, galama de ye tile ye. A kɔnɔden, o ye tile kɔtɛ ye. Jinɛtigi ka kɔrɔtɛ de y'a ka galama ye. Kabako. N'i y'a taara dɔ wɛrɛ la, o y'a kɛlen sɔnfɛ, o y'a kɛlen fɛn wɛrɛ ye. Sinon jinɛko ye ji ni woro ani tile ni tile kɔtɛ ye. O de kama jinɛ aw tanubaw b'a fɔ ko tile tigi ni tile gɔtɛ tigi ani banbe tigi. Donc n'i y'a fɔ, dabaribana ninnu de bɛ furakɛ ni ale de, o yɔrɔ ye gindo ye. Ko mana gɛlɛya cogo cogo, o ye gundo de ye. N'i ye galama ta, ayiwa, ka Ala wele, foyi tɛ tɛmɛ Ala kan. An nana Ala de bolo, an bɛ segin Ala de ma. N'i ye Ala wele, ayiwa, ka jinɛ ninnu fana wele, Ala de y'i dakan bɛn olu baara ma. Siga t'a la. Ɔ, u fana b'i dɛmɛ k'o tɔgɔ d'i ma. I yɛrɛ bɛ kuma min fɔ, ni maa min ka sababu b'i bolo, o ka s'i ma. Mais ni maa min ka sababu t'i bolo, o kana s'i ma. Sabula ne y'a karaba, n'a tigi nana, n'i ma se k'a furakɛ, a bɛ kɛ malo de A ye. bɛ kɛ malo ye, siga t'a la. Ok, o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen, dabaribana, an ye dɔɔnin kun tigɛ a la. Ni dabaribana kɛra bana sugu o sugu ye, ni Mayimuna Tanba ye a ye, ni a dɔnko bɛ a la, a bɛ a seko k'a la. Wa a ka ca Ala fɛ, a yɛrɛ ko ten, a bɛ Ala de deli, a ka ca Ala fɛ, a koɲɛ bɛ nɔgɔya. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen, fɛn dɔ bɛ yen, o kɛlen bɛ ka maaw kɔnɔna fili kosɛbɛ. Maa caman bɛ yen bi, cikɛbaliya tɛ, camanba de bɛ cikɛ, u cɛsirilen don, u bɛ baara k'a 12 ma, mais garijɛgɛ in ti sɔn. Wa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, hali ni garijɛgɛ sɔnna, i b'a ye sɔrɔ ti basigi. O fɛn fila in, o fura bɛ ɲini maa caman ka bolo kan, o ti ɲɛ sɔrɔ. Walima i kunnafɛnw sera ka i bilasira ni o yɔrɔ ye dɔnniya ye? Bon, o yɔrɔ ta fanfɛla, mɔgɔ tɛ don ko kɔnɔ n'i ma ɲɛɲini. Siga t'a la. N'i y'a ye mɔgɔ b'i to farafinna ka mago ɲa farajɛ la, i y'a ɲɛɲini de. Siga t'a la. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ mago ɲa ka sɔrɔ i ɲɛ ma deli ka d'a kan. Siga t'a la. O ye ɲɛɲinini de ye. Nin filɛ, ne ma deli ka kalan nin na. O ni kolon mun filɛ ne kɔrɔ, ne ma deli ka kalan nin ye. Ne ba ka kolon de ye. A ma deli k'a fɔ ko mayi nin sigi nin, nin sigi nin. Mais depuis a fatura ka minɛnw bɔ fili ya don min na, ka n'a lɛfɛ ta ka di yan ko Ala ka barika don a la, dibi farala ka bɔ n'a cɛ. Kabako. N'i ye mun fɔ, Ala bɛ barika don a la. N'i ye mun fɔ, a bɛ kɛ tan ye. Siga t'a la. N'i ye n'o sera ne ma, walama n'a kibaru sera ma, wala ni mɔgɔ ye n wele k'a fɔ n ɲɛna, n b'a ko kɔrɔ ta de k'a lajɛ. Ni n ye mun y'a kɔnɔ, n b'o f'i ɲɛna. N'a bɛ se ka furakɛ ni mun ye, n b'o f'i ɲɛna. Ɔ, ni yɛrɛ tɛ se k'a furakɛ, n b'o f'i ɲɛna, parce que furakɛli filɛ, gɛrɛgɛrɛ b'a kɔnɔ, ɲama b'a kɔnɔ. I n'a fɔ ni maa garijɛgɛ gɛlɛyara, n'i ko k'i dɔ, maa dɔw bɛ yen, olu garijɛgɛ ka gɛlɛn, ni u bɛ ci yɛrɛ kɛ a kolo kolo fasa yɛrɛ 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 la, mais i b'a ye garijɛgɛ ti sɔn. O fana ka garijɛgɛ fana labaarali fana, n'i ma i kɔlɔsi, kɔlɔlɔ b'o fana na. Kɔlɔlɔ b'a la. Hali i bɛ mɔgɔ ka filɛli kɛ, a b'i siri. I bɛ yiri de ko filɛli dama, e bɛ mɔgɔw ka filɛli kɛ, a b'i siri. I bɛ mɔgɔ furakɛ, i yɛrɛ m'i ko yiri la, yiri bɛ yiri la, banabaatɔ ye banabaatɔ la, n'i magara la k'a sɔrɔ i ma i labɛn, i labɛnnen tɛ, e yɛrɛ bɛ taa. Bon, garizigɛ fana bɛ komi o cogo. Mɔgɔ tɛ garizigɛ baara ten n'i m'a tigi jate minɛ, k'a tigi don jate minɛ, k'a tigi yiri jate minɛ. Sinon n'i m'o dɔn k'a yiri jate minɛ, ne ye fura ta ten k'a d'a ma ko fura bɛ n bolo, n b'a di karisa ma ko garizigɛ fura, n'a ma k'a tigi ka don ye, n'a ma k'a tigi ka garizigɛ wuli don ye, n'a ma k'a tigi da don ye, aa, o garizigɛ sira sɔrɔ man di dɛ. O sɔrɔ sɔrɔ sira O sɔrɔ sira sɔrɔ man di. Sabula mɔgɔ, n b'o fɔ yɔrɔ jumɛn na, mɔgɔ bɛɛ ni i taabolo de don. Mɔgɔ finman b'a la, jɛman b'a la. Siga t'a la. I n'a fɔ bolonkɔnɔni filɛ, a bɛɛ n'a kunnama de don, u si tɛ kelen ye, u bɛɛ n'u ka baarakɛta de don. Ayiwa, garizigɛ fana bɛ i n'a fɔ o de, garizigɛ fana bɛ i n'a fɔ o de. E m'a ye, a baara yɛrɛ kɔnɔna na, i ye baara fɔ komi baara ne bɛ nin na, n bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ o. I n'a fɔ jinɛtigi, Ala de bɛ se ka bɔ i ye, jinɛw yɛrɛ bɛ se ka bɔ i ye, sinon ne ma jinɛtigi ɲɔgɔn fantan ye. Siga t'a la. Maa dɔw yɛrɛ bɛ s'i ma k'a sɔrɔ foyi foyi t'a bolo, e de b'i ta d'a ma. O tiɲɛ. E de bɛ tila k'i ta maɲumako ta ni bɔ i kun k'a tigi furakɛ wala k'a tigi mago ɲa. Ɔ, n'a ɲana, e ye dɔ mago ɲa bi ka sɔrɔ se t'a ye. Siga t'a la. Don dɔ la, ni a tigi ye se sɔrɔ, n'a kɛra mɔgɔ dɔnbaga ye, o tigi de bɛ tila ka jɔ ni e ye. O tiɲɛ. O tigi bɛ tila ka kɛ fɛn bɛɛ ye k'e ye cogo dɔ la, o tɛ komi k'i tɛ se o. O tiɲɛ. Bɛɛ ni o ye, o ye kow n'a taabolo de ye. Siga t'a la. Awɔ. O tɛmɛnen kɔrɔ, ko bamananw ko ten ko fɛn dɔ, fɛn bɛ mɔgɔ dɔ kun ko dimiba dalen don i rɔ. Dɔw bɛ yen, u ye sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ ka da kɛ wa, i b'a ye sɔrɔ min b'u bolo, sɔrɔ in bɛ jɛnsɛn ten. Sɔrɔ nin bɛ sɔrɔ, sɔrɔ bɛ na cogo min na, a bɛ jɛnsɛn o cogo la. Yalima i bɛ se ka sɔrɔ basigi wa? O bɛɛ y'o garizigɛ kelen in de ye. O fana bɛ kɔrɔta k'a lajɛ de. Ni i tɛ fosi fɛn kɛ garizigɛ ko kɔnɔna na n'i ma kɔrɔta k'a lajɛ. N'i y'a lajɛ, a karisa, ni de bɛ ka nin sarakati de bɛ k'a to i garizigɛ bɛ sɔrɔ, i bɛ garizigɛ sɔrɔ, a bɛ tiɲɛ, walama kunnafɛn de bɛ k'i garizigɛ tiɲɛ, walama an adamaden juguya de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na ka i garizigɛ tiɲɛ, o de bɛ ka i garizigɛ tiɲɛ, o de b'a to sɔrɔ bɛ sɔrɔ, sɔrɔ bɛ yɛrɛkɛ. Ɔ, n'i y'a sarakati f'a tigi ye, n'i y'a tigi ka kunna sarakati dɔn k'a f'a ye, n'a tigi y'a bɔ, garizigɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ. Siga t'a la. Ɔ, sɛ bɛ se ka garizigɛ dilan, misi bɛ fɛn dɔ dilan, mais ji ni woro bɛ se k'o dilan. Dansɔgɔ. Sisan jinɛko yɛrɛ na, anw m'an ta kɛ ni misi ni saga ni wari ni sanu ye. Sinon fɔlɔ fɔlɔ, i tun bɛ ko ni sɛ 2 de ye. O taabolo kɔrɔma nin bɛ fɛ yan O halisa? bɛ ne fɛ yan. Halisa? O bɛ ne fɛ yan. Bonda ni bonda 7 sɛ, mɔgɔ se ne ma, se t'a ye, hali a da dumuni t'a bolo, ne ko k'a ka bonda 7 sɛ san ka ko dun. Kabako. A normal yɛrɛ ye sɛ 4 ye, jɛman 2, cɛman ni musoman, bilenman 1 ani kolosɛ 1, o y'a normal ye. O ye de I bɛ maa ni ko la. O ye de ni maa minnu bɛ fɛ ka na ka na u yɛrɛ ka koɲɛw basigi, ni a y'a sɔrɔ ni jinɛko bɛ a la. Ni jinɛko b'a la, hali ni jinɛko t'a la, n'i y'a ko kɔrɔta k'a lajɛ, wajibi ye i bɛ sɛ dɔ bɔ pour que a bɛ se k'i ɲama, a bɛ se ka e yɛrɛ kunbɛn ni ɲama ye. Awɔ, sinon maa bɛ don jun na tile 7, jun fura kalama, tile 7 fura sumalen, an b'o bakuruba de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔgɔkun 2 ye, daga kalama ani daga sumalen, 7770 ani dɔrɔmɛ 7. Ɔ, sɛ ni woro ni nɔnɔ ni suturafɛn minnu bɛ k'a la, olu de bɛ taa jɔ 14,440 dɔrɔmɛ 4, mais o bɛɛ bɛ taa jɔ 7770, o de ye koli laada ye. Mais fɔlɔ fɔlɔ, n'i y'a jate minɛ, hali dɔw laada kɔrɔw yɛrɛ la, o kun t'a bɔ. Mais bi, an bɛ se ka mɔgɔ ko 20,000, 40,000 na. Kabako. Bɛɛ n'a tile don, wagati ko bɛɛ fana n'a wagati don. Siga t'o la. Awɔ. Diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma waati. Mais ko yɛlɛmana cogo cogo, yɔrɔ dɔw Laada bɛ yen, kɔrɔ dɔw bɛ yen, laada olu kɔrɔ kan dɔw bɛ ka yen, olu man kan kɔn. tɛ ka yɛlɛma. Siga t'a la. Awɔ. N'i y'o yɛlɛma, o bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye i yɛrɛ de kun. Siga t'a la. Ni an bɔra yen, an bɛna ye n'i donna an ka duguba kɔnɔnaw la, hali ka don an ka togodala duguw la, a bɛ cɛ la, a bɛ muso la, i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen, a kɛlen bɛ ka maa caman kɔnɔna fili. Taa dɔ sɔrɔ, hali n'a kumara ka hɛrɛ kuma fɔ, a bɛ kɛ bɔnɛ ye. A bɛ cɛ la, a bɛ muso la. Yala an b'a mɛn ko jinɛtigiw ka bondaw la, ko manja furaw bɛ u bolo wa, manja ninnu yɛrɛ fana kɔnɔ, furu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, garijɛgɛ yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, baara yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, walima o garijɛgɛ ninnu nasiraw yɛrɛ fana b'i bolo wa? O bɛ n bolo. O nasiraw jɔn ni jɔn? O bɛ n bolo. Bon, n bɛ yiri don o kan, n'o ye daga ye, n bɛ tulu fana don o kan, n bɛ jabi dilan o kan, n bɛ parifɛnw dilan o kan, o tɔ ye gundow fana ye. Kabako. A bɛ dilan cɛ ye, a bɛ dilan muso A ye? bɛ dilan cɛ ye, a bɛ dilan muso ye, awɔ. Ayiwa, tɛ baasi ye. Ee, Mayi, fɛnnin dɔ fana bɛ yen, a kɛlen bɛ ka maa caman fana sɛgɛn. I bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen, u bɛ don furuso kɔnɔ bi, sini u bɛ bɔ, walima cɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, u bɛ furu yɛrɛ laɲini ka furu yɛrɛ fana kɛ bi, i b'a ye tile dama dɔrɔn fana bɛ bɔ. Jinɛko fana bɛ se ka na n'olu fana ye wa? Jinɛko yɛrɛ ka jugu o la kosɛbɛ. N'o o bɛ mɔgɔ minnu na, o furakɛ, olu bɛ furakɛ cogo di? Mɛ N'o bɛ mɔgɔ min na, o bɛ bɛ furakɛ. Jinɛ bɛ nɛgɛn de, jinɛ, an bɛ den nɛgɛ cogo min na, jinɛ bɛ nɛgɛn ten. Ah bon? Ɔ, fɛn min bɛ nɛgɛ, n'a fɔra k'o bɛ gɛn, o ma nɔgɔ dɔn. Ne kɔni bɛ jinɛ dɔn ni nɛgɛnni de ye. N'i y'a nɛgɛ, a b'i mago to. Awɔ. Kalandenw b'i bolo wa? Kalandenw bɛ n bolo. Ka ca? Kalandenw caman bɛ n bolo, kalandenw caman bɛ n bolo. Awɔ, ne de bɛ kalanden labɛn. Maa wɛrɛ de bɛ tila ka ɲɛbɔ ne ka kalanden labɛnnen fɛ, n b'a k'i bolo, mais ne tɛ maa wɛrɛ ka kalanden ta k'a to n bolo. Kalanden labilalen dɔw b'i bolo fan wɛrɛw fɛ wa? Kalanden labilalenw bɛ ne bolo. Caman, cɛ b'o la, muso b'o la? Muso b'a la, cɛ b'a la. O bɛ n bolo Abijan, o bɛ n bolo Bamakɔ yan yɛrɛ. Ayiwa, tɛ baasi ye. N'i yɛrɛ y'a jateminɛ bi k'a lajɛ, kalanden ko yɛrɛ, fɔlɔ fɔlɔ de kalanden tun bɛ yen. Bi kalanden ka dɔgɔ bi dɛ. Kalanden ka dɔgɔ, tiɲɛ don. Kalanden ka dɔgɔ bi. Tiɲɛ don. N'i y'a mɛn kalanden, i ma gan n'i karamɔgɔ ye. Mais kalanden mana kɛ i n'a fɔ komi kalanden bɛ ko dɔn ka tɛmɛ karamɔgɔ kan, o tɛ se, o tɛ kalanden ye dɛ. Kalandenya fana n'a kɔrɔ de don. Tiɲɛ. Awɔ, ni e ma barika sɔrɔ kalan karamɔgɔ fɛ, i tɛ se ka barika sɔrɔ. Hali n'i ye kusa ni banbe ta k'a ɲun ka yɛlɛ sanu sanso sanfɛ, i bɛ jigin. Siga ko t'a la. Karamɔgɔ bɛ ko mɔgɔ masa. O ye diɲɛ ko bɛɛ ye. N'i b'a kalan kɔni na, n'i ma karamɔgɔkɛ kɔni bonya ou bien karamɔgɔ muso bonya, i b'a ye baara bɛ gɛlɛya i bolo. O ye bamananna yɛrɛ fana laada kɔrɔ ye. Mayimuna, ni an y'a jateminɛ, i b'a ye an ka den caman bɛ yen minnu bɔlen don ka taa jamana kɔ kan, a kɛra farafinna yan, a kɛra nansarala ye, olu dɔw bɛ yen, dɔw yɛrɛ fana bɛ sira ɲini k'u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na, siraw bɛ gɛlɛya u bolo. Bon, o fana tɛmɛnen kɔrɔ k'o ye, Ala fana ye dɔw fana garijɛgɛ ka don, nka min ye ka papiye ɲini ka papiye sɔrɔ, o de gɛlɛya fana bɛ k'a dɔw fana kan. E bɛ se k'i jɔyɔrɔ la bin faga o la wa? N ko n k'o jinɛ de bɛ n na. N'i y'a ye tama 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 ye nansarabilen de ye, o jinɛ de bɛ ne la. K'a daminɛ. Ni n y'a f'i ɲɛna cogo min, n'i y'a kɛ ten, n'i ye tama ta d'a ma k'a deli a deli cogo la, i bɛ taa kɛ. Kabako. Awɔ, tama de b'o ja. Awɔ. Mais i taalen kɔrɔ kɔ, o papiye sɔrɔli gɛlɛyara. O fana bɛ kɛ ni tama kelen in ye. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, n'i y'a labɛn k'u ka taa, n'u taara, i bɛ kɔmasegin kɛ ne nin ye. Dɔw bɛ ɲinɛ kɔmasegin kɔ, o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye. N'a tiɲɛna, e bɛ segin a tigi ma ni maloya de ye. Siga t'a la. Ɔ, n'a fana kɛra mɔgɔ hakilima ye, ni mɔgɔ min taara ka tila ka na, i tɛ farinya o kunna, i tɛ ŋaɲa o kunna. Siga t'o la. Ɔ, o b'i ka tiɲɛtigiya de yira. I b'i muɲu k'o o minɛ k'o dilan ni tiɲɛ ye. Ni mɔgɔ min taara ka tila ka segin, o b'i ka tiɲɛtigiya de yira. I t'o kɛ ni kɛlɛ ye, i t'o kɛ ni farinya ye. Karamɔgɔ yɛrɛ man ka farinya, karamɔgɔ yɛrɛ ma bi komi ne ka fɛn tɛ ninnu ye quoi. Nin ye siɲɛ fɔlɔ ye a la. Awɔ, i ko ten ko baara ka nɔgɔ i ma ni kuma ye. N bɛ se ka fɛn dɔn, ni bɛ don maa min gasi la, o bɛ se ka yafa. Sinon karamɔgɔ yɛrɛ man k'a fɔ ko ne de bɛ se ka nin kɛ, ne de bɛ se ka nin kɛ. Awɔ. Jinɛ ko kɔnɔ. Awɔ. Jinɛ karamɔgɔ man kan k'a fɔ ko ne bɛ se ne de ka bɛ se ka nin nin kɛ. kɛ, awɔ. A bɛ fɔ de ko jinɛw, an bɛ jinɛw deli n'u u sɔnna ka N'u sɔn. sɔnna, awɔ. An tɛ réseau sanfɛ bi yan. Awɔ. Hali sini karamɔgɔ baw bɛ yen, i t'u ye réseau Ayi, ko sanfɛ. tɛ bi sababu de y'a to bi i bɛ ka baro in kɛ, n'o tɛ. Karamɔgɔ baw bɛ yen. Ne bɛ n ba min yɛrɛ nɔ la, a ma deli ka yɛlɛ réseau kan. Réseau kan. A ma deli ka yɛlɛ réseau kan. Kabako. Ne karamɔgɔ yɛrɛ, a ma deli ka yɛlɛ réseau kan. Karamɔgɔ badenw bɛ yen, mais ko bɛɛ n'a tile don. Siga t'a la. Anw fana bidenw tile de bɛnna nin réseau ko in ma, mais ma kɛ ni lagosi ye. N'i donna maa min gasi la, o bɛ yafa, awɔ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, i bɛ taa ye bi ɲɛnamaya sigilen don kalan kan. Kalan jɔn de ko don? Sɛbɛnni kalan. I bɛ taa sɔrɔ maa caman b'o la, i bɛ taa sɔrɔ examen kɛlen don k'u ɲɛ gan kosɛbɛ. Ah, dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, kalan in yɛrɛ fana, c'est à dire a courage b'u la k'a kɛ, nka i b'a ye hakili yɛrɛ fana tɛ sɔn. Ayiwa, o fana ni a kɛcogo bɛ yen. N'u delila fana O bɛ ko la, ɲa. O bɛ ɲa. O bɛɛ bɛ tama de bolo. O bɛɛ b'a bolo. O bɛɛ bɛ tama de bolo. O tama de ye, tama de ye narina bulondala yiri ye. O bɛɛ bɛ tama de bolo. Mais i b'a ko kelen jateminɛ, bɛɛ tɛ kalankɛla ye dɛ. Hali n'i ye mɔgɔ kunkolo ci, mɔgɔ bɛ mɔgɔ la k'a kunkolo ci ka ɛ ɛ ɛ hakilija fura don a kɔnɔ, ni kalan a ma da kalan kama, a ti kɛ kalankɛla Ni ye. n y'a faamu, yanni i ka den don kalan na, i kan ka den fana ka tabiya ɲini k'a dɔn yala nin dalen don nin kama wa, kalan kama wa, ou bien nin dalen don baara wɛrɛ kama. Olu jatew bɛɛ fana. O jate bɛɛ, n ko depuis fɔlɔ lawale la, depuis den ma na, a kan ka kɛ fɛn min ye, o bɛ dɔn. Ah bon? Awɔ. Mais denko gɛlɛyalen don muso minnu ma dun? Denko gɛlɛyalen don Ani muso cɛ minnu. dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, denko fana gɛlɛyalen don olu fana ma, parce que a problème min bɛ kɛ muso la, a bɛ kɛ cɛ yɛrɛ fana na. Kunnafɛn b'o kɛ, dabali yɛrɛ b'o kɛ. Dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen, den Ala m'i dan den sɔrɔ ye. O mɔgɔw fana bɛ O mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen, i kana da olu furakɛli ma. Ni Ala ma den don i bɔgɔ la. Ni Ala ma den don i dɛbɛ la, a ti ɲa. Kabako. A tɛ ɲa. O yanni ka maga fɛn o fɛn na, i b'a lajɛ de n'a bɛ se ka ɲa. N'a tɛ se ka ɲa, a tɛ se ka ɲa e bolo, mais i bɛ taa sɔrɔ a ka sababu bɛ dɔ bolo. Siga t'o la. Ne m'a lajɛ, ne ko dɔrɔn ke a bɛ se ka ɲa. Ɔ, ni a ma ɲa e bolo, a ka sababu t'e bolo, o tɛ ɲa. O n'o ma ɲa, o bɛ na ni lagosi ye. Siga t'a la. Ah. E dansɔgɔ. Ee, Mayimuna Tanba, kulu min fɛ ka se cɛ ma, folikan laban min mana k'i bolo, n bɛ fɛ i k'o folikan laban kɛ an lajɛbaw ani an lamɛnbaw la, an ka sɔrɔ ka baro kuncɛ. Folikan laban mun bɛ n bolo, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. E dansɔgɔ. N bɛ dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ba ntanyana, ne bɛ dugukolo min yɛrɛ kan yan, n'o ye yan donsokuntigi ye, n'o ye karamɔgɔ Molo ye. Ne ka fɛn bɛɛ bɛ Molo de bolo. Molo Jara. Molo Jara, Molo Jara ni ne ba de jara, saya de y'u fara. Wa fo bi, ne ma fako kasi ka Molo to yen, ne ma bako kasi ka Molo to yen. Kani ko. Ni ye nin ne yɔrɔ in sigilen na, an b'a Kalabankoro fo yan yan. kosɛbɛ, cɛkɔrɔba ni hakili kɔni, karamɔgɔ Molo Jara, kani ko. N'i ye ne sigilen Kalabankoro yan ka san 10 kɔ kɛ, o kɔrɔ, n'i y'a mɛn i doni ma taa, ɲumaga ɲuman de b'i la. Siga t'a la. N'i y'a mɛn i nana dugu la, i sira yen, i ye jatigi ɲɛnama de sɔrɔ. Siga t'a la. N bɛ Kalabankoro Molo fo nin yɔrɔ in na. I dansɔgɔ. Awɔ, ale de ko ko ne ka ko Mayi ko ɲina k'i kɛra Kalabankoroka ye. Ale de y'o fɔ ne ɲɛna san 10 ni kɔ in kɔnɔna na. O ye a ɲana de. Siga t'a la. Jɛkɔrɔ in de ɲana, caman b'a daminɛ, o t'a laban. Bi adamadenya kɛlen b'o de ye. Siga t'a mais maa t'o jate, an nan'o sɔrɔ yen, an bɛ taa k'o to yen. Diɲɛ wagatinin kunkurun de, i bɛ taa wagatinin kɛ, i bɛ taa k'a to minnu fana b'u ta kɛ, olu bɛ taa k'a to. Siga t'a la. Kalabankoro Molo, n b'a fo dan t'a la, n'a den n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen. E dansɔgɔ. N b'u bɛɛ lajɛlen fo, awɔ. E dansɔgɔ. Nin tun ye an ye Mayimuna Tanba ba min den sirifinama, jinɛtigi min n'a ka kuma man ca, a donyɔrɔ man ca, min ni a y'a kalan, i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛw la cogo min na, ba bonda la, ka tila ka sɔn jɔnya yɛrɛ fana ma a faw yɛrɛ fana bolo. A y'a kɛ mun de kama? Dɔnni min ni a donna ale minji la walasa barika ka se ka don a la. Nin tun y'a ni ale ye ka baro kunkurunin kɛ, masala fitinin ka di kanuba ni lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ma, aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw kan bɛn nin baro in tako wɛrɛ kɛnɛ kan. Tilegan na, an nisɔndiyalen n'an wasalen, an sigilen bɛ kɛnɛ in kan yan. Wuni Fama, i n'i ka jama sera yan jigabulon tɔgɔ la ka na filamuso fɛ yan, ka na filamuso in interview. A diyara n ye, a ma bonya ma de, a diyara n ye. Mais aw sera filamuso min fɛ yan, filamuso min bɔra la ka taa ye, n'o ye Mayi Tanba ye, a sera ale de fɛ yan. Ne b'a fɔ ale de ma n ko Burama Sidibe den ani Asetu Sidibe den. Filamuso min bɔra la ka k'a ye, o mɔgɔ de man ca bilen. Wuni Fama, n delila k'a fɔ donso ye n ko donsoya tigɛ lara, sumaya tigɛ lara, jinɛtigɛ tigɛ lara. Cɛ mana kɛ fɛn o fɛn, i ka k'a ɲuman ye. Filamuso, ɔ ni segere ma yan bi ka ne ɲininka dɔnni kuma la, cɛ n'o de kuma kɛ, ne b'a fɔ n k'i y'a ta i koliji la, i m'a sɔrɔ so. Ka Asetu Sidibe balolen to yan, jinɛtigi ma s'a la fo ka taa s'a ka laada ma. Mayi, n y'o de fɔ, ne jinɛtigiw seri la, ne b'a fɔ i y'a ta i koliji la, i m'a sɔrɔ. O ye faama dɔ bɛ bɔ a la, o tɛ k'a ye. Filamuso in bɔra la ka k'a ye bɔnmuna ni kasange cɛ. Filamuso min y'a yɛrɛ nafa ka mɔgɔ wɛrɛ nafa, filamuso min sɔnna ka jɔ faso ye, ka jɔ baso ye, ka jɔ kabila ye, o filamuso de sigilen filɛ. O to an tɛ kumala bɛɛ la bilen, an tɛ taala bɛɛ fɛ yen, parce que kun de b'o la. Filamuso, dɔnni in tigɛ lara, hali filɛ ni jinɛko min na, lara nɔfɛ ko tɛ dɛ. An bɛ jeliya min na, lara nɔfɛ ko tɛ, a bɛɛ ye diɲɛ nɔfɛ ko de. Ɔ, o ye fama ni o de ye nin na. N'i sera nin ma yan, ni ne ma kafa, a ma yaada, parce que dɔnni tɛ kafa ni yaada ye. E bɛ se min na dɔrɔn, e k'o kɛ. N'i tɛ se min na, k'i sen b'o la. Filamuso, n delila k'a f'i ɲɛna n ko mɔgɔ bolo hɔrɔnya bɛ tiɲɛ, e bolo hɔrɔnya ma tiɲɛ. I bolo donna fɛn o fɛn kɔrɔ, o kɛra i halala ye, o kɛra i ta ye. Mɔgɔ da hɔrɔnya bɛ tiɲɛ parce que i da man ka don kuma min na. N'i da donna o, i da hɔrɔnya tiɲɛnen. Filamuso in da hɔrɔnya ma tiɲɛ, a sen hɔrɔnya ma tiɲɛ. A sen kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ n'a sen kan ka taama ka taa yen, filamuso in sen tanna ka don yen. Segu bulonni ko ten. Segu bulonni ko ten. Ɔ, an ye Segu bulonni sɔrɔ jɔnni sababu la? A woloba sababu, n'o ye bamanankɛ Asetu ye. A tile banna, mais diɲɛ ma ban. O ni fama, san 1000 kɔfɛ, foyi t'a kɔfɛ saya kɔ. N'i nana miniti kelen ma, i bi sa, mais yanni i ka sa, i ka dɔn. I mana kɛ diɲɛ ko la, i ka dɔn. Asetu Sidibe den, e dɔnna jinɛ ko la. N'i y'i tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ, bɛɛ b'a dɔn ko Mayi Tanba, k'i balolen don. N'i donna Abijan dugukolo kan, a dɔnnen don k'i balolen don. N'i donna Mali dugukolo kan, a dɔnnen don k'i balolen don. An b'o foli kila, a bɛ wajibi an kan. Mais kɛko ye fɔko ye. N'i ye min ka ɲi, an b'o de lakali, mais an tɛ nkalon da maa la. I dansɔgɔ, i ni ko.